Voilà, Malien de Chamana Musuma Demse Anima Koroka Fukura Walnumando Binianye Seku Abimada Wali Bank Afo Nino Gomina Anisage de Seku Binyambolo. Puis nous sommes à 23 millions de Sadio Camara Seku Kao Lou Bombebi Seku Sadio Bombebi. Nous avons marché funèbre mini à la Bena Seku Sadio fait. L'hommage de Sadio, général corps d'armée Sadio Camara. Aya korata kana funfu. Donc, quand il m'a dit que Chamana Musuma fait demse anima koro bi andusu kasilendo. Nga dusu kasi abisara. Wallahi. Abisara abibo wa mona be bo ana. Ni bebi kelela. Nga sibaya o malitaye. O kama saji sigu awnyamula. Bora ngwatuguni olu de bora kunungo dakala akela le 25 Sadio be bindomina wasra Seku Sadio ubi dakala ubi ala wolela wallahi akela malembe dena wa wi mi fo faso dunya ye jamana dunya ye amadu wa masila o satke konna la bi ambe Seku aya partager kalaiki. Des cœurs s'il vous plaît. Des cœurs s'il vous plaît. Des cœurs s'il vous plaît. Donc, voilà. Jamakulu Bolendo, Kosabe ka damine miye ka Seku place de liberté. Ka tabla fo gouvernement la tama imbe ka nyesi oma. Seku Sadio appela jalen dafalembeya. Damine mentala katase esilama katase kantouma katase kwa sifna ka ono e baramna ka jamo bela jalen dafalembe ina fo onyema la tomina dorete ko katamake katasiblake katamake ka miljinge katamake ka doudonge katamake ka nyesi anga cheba min bina no o général corps d'armée Sadio Camara ni dongene na cheba mini abine fulani ama bisra foika ni faso kanunte abina faso inde abina jamana inde ka afara ka muso fara ka den fara ka balma munu ye alislamo nu ka misiri be ko lu fana fara abekere faso ko de la ala teni to inde ko ala ta tasara ngani zeli ni besara de wa an yeru ba yin ala fani gasara sabla mamunu ya bonani na olu ko lu ye islamo we ko lu ye faso kanuna we ko olu be ala ko de la ko lu be ka maw nyini ko jahadi de do ko ka nyesi alama o mami ye jadi kala ebe ta misiri bi kata misiri karito jmena obi keto jmena ni ibi jadi kala donc o ba ira na ka fa ko kele min be ka ke ko jadi kelete ni ma ira na ka fa ko mi ni Sadio fara ko jadi munu ye afaka ko ti jadi kala olu ira be fe ka jamana détruit ou bien fait que dîner détruit, ou bien fait que armadillo détruit. Sabla foite ou maminke. Ganinta on découragé. Wallahi. Sadio Faralita on découragé avec deux de faraga ban galvanisé. Sabla au-delà ni plaqué nous dans la pancarte mounumbia. À semaine mbaka que nous sommes 23 millions de Sadio Camara. Ah oui. Ça c'est clair et net. Aucun a douté moi aussi là. Malien deni che kelengelembea ni muso kelengelembea abeye Sadio Camara di che kelengelembea muso kelengelembea ni beye Sadio Camara di wani be jombe Sadio joro di la yambi wani be kariale no kanini Sadio Kama aha ore kama bi ama foni lashia de o kama to akaso ka ta sora ka demala ka balika ta muguchi kata bomu chika boli katunu o lasiari sinon tchao be kuma face à face ti nyazi umake face à face ta ni yeche ni bese e ka do face à face wallahi o de kama face don jugu mana segure Sadio fo e bora chorba bora ngotuni adonta bota why me ni ti faso fe e be maka ala krafe o be maka ala fe be maka ala krafe ala mi do re da luta ala fe o ne maka Sadio fo be balauna ala mi da e mako fe e be ka Sadio fe to mena donc fra photo là
o de kama Sadio bɛ ka min kɛ bi kunu kuna sini Faransikɛw bɔra an b'u fo Maliyɛn minnu bɛ Faransi les Maliens de l'extérieur bi Sékou Sadio bɔlen filɛ yan bi wa ni nɔgɔnin kelen na Faransikɛw fana bɛ ka bɔ dɔwɛrɛ tɛ a bɛɛ kun ye de ko ka Sadio su k'a yira k'a fɔ cɛba min taara anw bɛɛ jɔlen bɛ a kɔfɛ a su kɔfɛ wa an b'a kunkɔrɔta sabula a ye kuma min fɔ a ma mɛn kɔrɔ k'a to Kɔnɔbugu k'a lancement na a ye Segukaw fo nin kɛnɛ in kɔnɔna la Kɔnɔbugu ye a kɛra bɛɛ ɲɛna walahi a ko Segukaw bɛ baara min na ko président ko k'u fo kuma n'a fɔcogo de don sinon Sadio bɛ baara min na o de fɔtɔ don kuma ye nin de ye donc bi ni Segukaw bɔra les sages de Sékou n'u bɔra k'u bɛ hommage kɛ Sadio ye k'u bɛ taama kɛ n'o ye marche funèbre ye k'a kɛ Sadio kama ka taama kɛ ka bɔ min u ka place de liberté ka taa bila gouverneur la ka taa sɛbɛn di gouverneur ma ka u ka dusukasi yɛrɛ k'a fɔ min kɛra plus jamais ça au Mali on n'est pas d'accord et on veut plus que ça soit répété encore donc sur ce a bɛ ɲini bɛɛ fɛ a ka nin like message a ka partager kosɛbɛ an y'o de fɔ a ye anw tɛ se ka dɛ wallahi même s'il faut notre sang nous irons de l'avant ça a été toujours an ka hymne kɔnɔna la ko même si il faut notre sang nous irons de l'avant hali ni anw ni ani anw jeli bɛ to a da fɛ anw bɛ nin faso in an b'a soutenir sabula faso wɛrɛ tɛ anw bolo ne ni Mali nin tɛ foyi tɛ anw bolo ne nin tɛ donc jagoya anw bɛ nin faso in an b'a soutenir donc k'a ɲini bɛɛ fɛ voilà donc maximum de partage a y'a partager k'a like kosɛbɛ voilà taama kɔni u bi senna ka an kunda min ye gouverneur kan ni waati in na Sékou Sadio ani dugu caman de bɔlen don Sékou n'a dafɛ dugu caman k'a daminɛ Sinzana gare ka taa se Ɲamɛ sigiyɔrɔ la ko mangoro kɔrɔ maa dɔw bɛ yan n t'a dɔn ye dugu min ye olu caman bɛ yan ka taa se Sékou musow ma Sadio musow ma minnu bɛ Mali drapeau don ouais maa caman b'a fɔ ko n'i ye drapeau don k'i bɛ ka jamana profane o m'a faamu de faso kanu de bɛ maa bila a la n'i ye faso kanu i faso ka fini don ka yanga n'a ye donc maximum de partage o la k'a ɲini Maliyɛn de cɛman n'a musoman denmisɛn ani maakɔrɔ ni marche funèbre ni a bɛ senna bi an filɛ o kɛnɛba in an b'o de kɛnɛ kan walasa kuma banni an bɛna di Sékou Sadio u ka ɲɛmaaba bɛ kɛnɛ kɔnɔna la n'o o ye Gawusu Sidiki Mɛnta an bɛna kuma di a ma sabula taamaw daminɛra sisan an bɛ ka an kunda gouverneur kan sɔɔni dɔrɔn ni Ala sɔnna an bɛ yɔrɔ jumɛn na ni direction régionale du commerce je crois que an bɛ o carré kun na sɔɔni ni Ala sɔnna an bɛ taalen walasa Gawusu Sidiki Mɛnta bi taama in n'i ye a jateminɛ an bɛ se k'a fɔ ko Sékou Sadio kɛra jamakulu filanan ye Sadio salen kɔ minnu bɔra k'u ka dusumakasa yira diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na Faransi kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ jama min ni a bɔra ni a bonya ni jama bɛɛ ye tuguni o ye Sékou Sadio ye bi aw bɛ kɛnɛ kɔnɔna la aw bɔn bɛ dɔwɛrɛ tɛ n'o ye marche funèbre ye ko k'a kɛ k'a ta ka ɲɛsin an ka général corps d'armée Sadio Kamara ma mun de nana ni nin hakilina ye Gawusu Sidiki Mɛnta. Bon, baga kuma ma nɔgɔ an ma bi an b'a dɔn n'aw dusu kasilen don aw dusu bɛ kami nka a ka d'an ye aw ka ɲɛfɔli k'an ye. Bon, Maliyɛn bɛɛ a danbetigi n'a hɔrɔn n'a yɛrɛwolo bɛɛ a bɛɛ de benna nin don. Allahu akbar. Donc anw de tɛ fɛ bilen an ka malo Sadio ye quoi. Voilà, donc o de y'a to an bɔra k'a jira an bɛna jira diɲɛ maa na anw tɛ fɛ an ka malo Sadio ye quoi parce que Sadio ye layidu ta layidu dafara ni diɲɛ kun ka d'u ye ni généraux 5 tun bɛ diɲɛ sɔrɔ u tun b'u ja fanga na ka tɛmɛ Afiriki président bɛɛ kan mais ko ayi
ko duguma mɔgɔw dɛ n'olu bi jɛ ka kɛ kelen ye Allahu akbar ka sɔn ka faso kanu ma maa min bɛ nin faratiba kɔnɔ diɲɛ maa kɛmɛ ka tɔɔrɔ ta ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin ma o bi yɔrɔ min na a b'a yɛrɛ ka so a m'a ka so bila Allahu akbar dama a bɛ fɔ o de ma ko faso kanu kosɛbɛ ni dɔw don u bɛ siyɔrɔ la yari diɲɛ lahara jɔ dɔ cɛ maa t'u siyɔrɔ dɔn mɛ ninnu kelen-kelenna bɛɛ siyɔrɔ dɔnnen don a bɛɛ dɔnnen don faso kanu kama maliyɛn minnu bɛ ka sa u k'a dɔn k'a fɔ u n'olu bɛɛ ye kelen ye donc Sadio tora Mali kanu de la donc o sababuya la Sadio bɛnna don min na an bɛɛ bɛnna o don nka Sadio bɛna dɔn ko mɔgɔw b'a kɔfɛ ni kɛlɛ ye victoire kɛra don min na ka Mali lafiya ka Mali segin a yɛrɛ ma an bɛ taa hommage rendre Sadio inshallah n'o y'an sɔrɔ balo la i y'a faamu a b'a fɔ n'o y'an sɔrɔ balo la ka d'a kan fɛn min b'an bolo an si ta tɛ an kelen kelen bɛɛ bɛ se ka to kɛlɛ in na kosɛbɛ donc wa an sigilen bɛ o kan info 7 oui Bashu ti sera muru ɲɛ bilen sa Bashu tɛ sira muru ɲɛ ayi maliyɛn den hakika bɛɛ ye Bashu ye ouais Allahu akbar an faso an de tiɲɛ a tɛ kɛ maa si ka jɔnforo bilen k'i bɛ n'a nafa bɔ a la ka taa kɔ o banna quoi o banna Sadio ko tɛ quoi hali n'u ye Mali bɛɛ fa k'a to cɛ kuru kelen o tɛ Mali labila voilà donc an b'o kisa de la o de la an bɛ taama sumalen la bi kuma ma nɔgɔ an ma inshallah kosɛbɛ nin de don quoi ayiwa Gasiriki Mata an b'i fo kosɛbɛ an y'o de fɔ ko ni dimi donn'i la don min na ko n'i k'i b'a bɔ k'a bɛ kɛ ko wɛrɛ ye dimi sera ban yɔrɔ la kami da an y'o fɔ n ko sera ban yɔrɔ la i y'a fɔ voilà sera ban yɔrɔ la inshallah an m'a fɔ a ɲinɛ ma sera ban yɔrɔ la i y'a faamuya dɔɔni fitinin dɔrɔn a sera ban yɔrɔ la ni Ala sɔnna an ka jɔ dɔrɔn k'a banna inshallah wa ma ala Allah bi aziz o tɛ ko gɛlɛya Ala bolo wallahi voilà o de don quoi ayiwa an b'i fo kosɛbɛ ni Ala sɔnna hali bi kumaw bi ɲɛfɛ ni an donna gouvernement kɔnɔ fana n'i ma fili ɲɛfɔli kan ka kɛ sabula gouvernement kɔnɔ discours kan ka kalan yen wa sɛbɛn dɔ la bɛn bɛ ka taa di gouvernement ma segukaw ka laɲini ye mun ye segu sajiw laɲini min b'u bolo ni Ala sɔnna o bɛna taa da gouverneur kulo kan waati in na gouverneur ni ani préfet olu bɛɛ sigilen bɛ nin waati in na ka taa se hali maire ani dugutigiw ani segu ni a mɔgɔbatigiw bɛɛ lajɛlen a bɛɛ sigilen bɛ nin waati in na ka an kɔnɔ ni Ala sɔnna laɲini min ni a bɛ segukaw bolo ka a ladi gouverneur ma ni Ala sɔnna sɔɔni dɔrɔn u bɛn'o sɔrɔ walasa a bɛ ɲini bɛɛ fɛ aw ka nin partager k'a like ka caya Sadio tununa de nka Sadio ma sa dɛ wallahi ni min y'a faamu Sadio tununa de nka Sadio sara ne ma da o la sabula a bɛ anw bɛɛ lajɛlen kelen-kelen dusukun na k'an bɛɛ ye Sadio ye wa a bɛ an bɛɛ lajɛlen kelen-kelen dusukun na ko an jɔn bɛ Sadio jɔyɔrɔ la wa a bɛ an bɛɛ lajɛlen kelen-kelen dusukun na Sadio bɛ min kɛ anw yɛrɛ b'o ɲɔgɔn kɛ hakilina min bɛ Sadio la o bɛ anw yɛrɛw la wa Sadio ka tagasira min ye o ye anw yɛrɛw ka tagasira ye donc ni o ye tiɲɛ ye i b'a ye k'a fɔ faso in Gawusu Sidiki ye min fɔ k'a fɔ ko in sera a ban yɔrɔ ma pewu n'a fɔ bamananw b'a fɔ cogo min na ko ni jɛmɛ goroba la ko ni a bilatɔ tɛ a faratɔ don nin y'a bannen de film bɛna ban sisan pewu min tɛ dafa fila kɔ o de ye nin ye nka maa minnu bɛ a juguya la minnu kɛra bɛnbɛnbɛn ye ka fara ɲɔgɔn kan ka nin ko in kɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ nimisa Mali kɛrɛfɛdugu ka taa se jamana wɛrɛw ma bɛɛ bɛna a gɛlɛyaw ye bɛɛ bɛna a degun ye o la nin waati in na an bɛ taa la sa an sera min ye groupe scolaire Banjugu Boire n'o ye Segu groupe scolaire deuxième cycle A et B an bɛ o da la nin waati in na wa ne ma fili ni ye terrain de sport ba an b'o fana kɛrɛfɛ n'o ye terrain municipal terrain municipal Sori Kunanji an sera o yɔrɔ la sisan voilà ale ɲɛsinnen bɛ groupe scolaire ma Sori Kunanji ni o ye terrain stade municipal do sisan an bɛ o yɔrɔ la donc maa minnu bɛ yen n'i bɛ fɛ ka lasɔrɔ sisan i bɛ se ka na ka fara an kan an bɛ yan jama kɔni a daminɛnen bɛ yan min ye ka taa bila fo place de liberté maaw bɛ arana ka taa anw kɔni bɛ sen na dugu ma an tɛ se ka jama ta ka taa kɔfɛ nka n'i y'a ye i b'a ye k'a fɔ jama fanga ka bon an ɲɛ b'a la an ye manifinw na ka taa voilà o la sa min ye an ka wolomasiri tabaw foli b'u ye kosɛbɛ an ka polisilakaw ka taa se an ka gendarmerie maaw ma ka taa se min ye sarasiw u bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ in kɔnɔna la hali sapɛr bɛɛ n'an bɛ walasa ka jɛ ka nin taama in k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ bonya ani karama kɔnɔna la
wala sa ka yira ka fo segu ko de be kunu ngo bi sira minga o mabla wa ka fo ko ni mado bina ko be segu décourager o kuma tala segu ko yo de fo me mado akniti gawsu sirgi menata ka kuma la ni naya ako premier ministre do de la kana ku segu ko na ya awati menanga bi a premier ministre te fangala ka to ka nyogo yen saldo kono ay kuma en fo ako ko sira en kadi ko ngaka ka gelende ayafo ko sira en kadi ko ngaka ka gele ko sira en ka ako ka gele ko ngaka ko akadi kan ngan jija ko sira en ka gele o gele ay na fora gele a fen tamambe akonala na o benata ayafo kan ngata o ka bi nyogo ya nyefe wa ansa go be soro ngaka gele ola obayre ka fo mali be faga wuli kijo nga janfa jugu ni mamunu be ni olu yere ti jamana yere kan nyeta fe no ye jamana yere gen jugu ye jamana munu lamo ku kala ku to ku dumuni olu de blambe bi jamana jugu ala ni me famu to jmena jamana ki to ki dumuni ki kala ke fembe e ma kelenga kala ka bla jamana jugu ala e ma kelenga ke ka kala ka fo konti jamana fe ma e ma fasiya jumei wallahi mali jigute afoye mali yere denko jamana jigute afoye adengo e ali kunu ngo suroke mado kunele ko fora kuna siningo ma wala do mnele ko fora wa bisu wala na mado funa mnele ko fora andambe mamunu na yere kanu be klinwanga anu be sinwanga olu bebi bembembela okuma jombe da jola bli ko gelera nga mabi tala ala ba tala segu sa USA minta atila ma yo de fo ma kakuma kantena obu jakan wa maka yolitina to olu ye faso kelen o madam na bi de u ka faso kelen na bi ma chama na ka fiko transition na lende ye segu sa ju ka faso kelen damina ni tu don de suno olu ya damina amena o mais ni ta don suno segu sa ju be ni na de be anu don domina anu do bolo kelen sraminga bode ka ma bla ma yo ma yelema bo o de sa ke konala on be bob mako alna ni meto adafe on be strata kana se be ga gelene ma ba fo ni mbe tiedo ngana la ko ma bi sa dum na bi sa odo nga otambali kana ba ko de on mena wallahi on mena segu na yu ja ka billi jo fambe fa mena segu wa ma segu ni sara kele nfe ni alaka je donc wala ka yira malen chamana musumona ay kan faso fe foi te ni faso inte foi tambo ni faso inte na nya faso ina blanye mo wora we ambetami ni na balaka don faso fando fe OK ni na mo be ka fando fe ka do jamana ko na ka ta fando fe donc kaka gere abemi voilà c'est bon voilà merci bien nene mo be jamana nganya tala ka fo mi fe jamana ngatanye ko ne be balinga ta jamana fa no fe ogma nte malien ya obi nte malien de o de kama on mi ta jamana fa mbe fe ne alaka je o de kama kayini malien de chamana musuma demseni makro angani partager ka like siukau nyaye marche funèbre la ode ato mangama chambi bedu sikun kamkaminendo don bete kumadoy way don bete kumadoy don do be kede ka fera utre don do be kede ki mantu ka akili jagabo don do be kede ka kodo jatimine ka kobo jatimine biyo odon doy andu suka sira chedo nga mami nteri ka kenen o bala de be ka ke o de la manga general Sadio Camara amba general Assimi Goïta amba fo ka general Maliki Diaw ka fo ka general Ismail Wage ka fo Omar Dramini kera ministre de défense délégué ka fo ka general Moro Kone ka fo ka bela jalen fo les 5 colonels ku befo ali Sadio mi ni adara ambe afande ina ko danyo de fo ka fo Sadio Saraka ma to bla kamba bo 5 colonels la ayi abe parmi les 5 colonels ama bola de ate nga ayi masibe ate akuma kambe ate aga kinna be o ba ile ka fo Sadio Masade atunna na de nga Masade
donc on ti nyina ko amba ka foli ke don odo ka Sékou Sadio ku fo choroba se ngambali nyimbalu ayo anyo de fo ngo bon ko mali drone la be choroba be ka farno ka tama ni Sékou Sadio te taide ngani go bon ko anga mawla bo amta 6e ni 7e farno ka ti sorti belebele do la usena ka gla ka transport mine wa ma do dante ta so ani sanson nga Sékou Sadio tato ede ni e faso kodi anyama mamuna ni kele ka ni be ba fa bo aha choroba ko ni dem son tere anyama mun na ta site dem seni ne binu ka activité la be image yo abe bo mo si jetugo de choroba si jew san bi wolon blaw san bi woro hein doni ba do je san bi sekina olu de wulle me ka joga fara mali ko kan anyo de fe ko choroba su ka usa dem sen nyana mo je fade sabla be sera yirula ola Mamadou Sila ka fo anaka politicien la nga ako ne politiko bananga ban anga na faso kola tieno ne politimo nga ni faso dekuna ne be obla kana faso bara o de jite yo o de fora ma fuko politique haramelo ndo dai politique fere de ka jamana mara ka fere ke ka jamana mara ka akilina nyuma ta ka jamana mara ngani politique ka jamana détruire abdabla c'est politique fere de ko ka fere nyuma ta ka jamana jo o de kama bi mo risla ko ni jamana politique mo desera ka faso injo u desera ka faso ina bara ola nebe insimbo ala nebe na fara jamana dunka ka barake ka fara Sékou ka barake o de kama nyana ajera ka parti ko ka ira ka parti ko na dono na bene suini kanga ayene suini kanga na tene suini kanga aya to sabla nebe ta faso barala c'est là qu'il faut et ka faso kanuna qu'il faut kunu qu'il faut bi qu'il faut yere amene ne fait faula quoi amene ne fait faula na famu me wala mina ku faso janfa choroba mu me wala mina ki faso janfa isele isadinga dala eni alaka suru mamina e kanga jamana de nyini na ebe wala mina ki faso janfa wala ala mi ko choroba ya iba fo ki kuna diara sila iba fo kuna diara parce que ala mi ko choroba yi na fa do bembu si jelendo olin lahara de ka suru ngabu wala mina ka jamana janfa o ma do be kaso be wala kuna sini wala ka wala mina ka faso janfa ka wala mina ka jamana janfa kisigi jamana ko fa ka vogaluti ka ay gawoti ay gaw kamina aya donta aya bota mora antigarila bawo ko ta aya fo Sékou dagala ko antigarila wallahi mamina jamana don jibe ka ke potimo ke na feroso ka jamana jo o wati lady jamana den ju eni to ju de be fa no ka jamana nti ko ka manita ko ka de mamuna mun kilin kama ke join abmante do che moto yerante ma ke manyuma esa ka la moto ko fe kata kuma militon fo tike manyuma yo ma beni ngani ade do ngani ami bi disukuna ambo don wallahi ti ma na ma de ni fora ko ni kuma fora yo la me jina même ame bidon global foya dono la yeni tienu nu jugo fanya wallahi o de ato na fora ko jamana ma se démocratie jamana ma chamanta famiyam anta don wallahi anta don nga komina akumbe na anga foli kali bi anga jamana nyi anga na siga do wula de mamunu ko do ma de ka jamana jo ko na fa fote do wula luti frendonde wallahi sina muna be foko manebe lo mulama ka te bindi we do wure ko sina atel abe lo mulama te bine nga ti me do wure ka ne do wuta be bine abe bine nga anya faso de ndugu jo soro olugo ko do ma jamana jo ko na fa fote do wula awake sina ba furu be sir domina do wude kara yi ko ka furu me o kera iye den so domina do wude kera ka furu si o kera ifa bana domina do wude kera kene ka ala ka hinala iba bana domina do wude kera kene ka ala ka hinala ibanna ko de yimina mawtra do ke kala ki nuya nimbe do wude ngane ko do go na fatala ye fana e ma do ye olube Sékou Sadio bu do ya o te fene don wallahi ni ba do itake ni be Sékou Sadio ni bu do e be ka mi fo ni ba do itake wallahi ka befo ka bele me ka kante fo ku fena fo ajija lendo ku wala ni mon do voilà en des fois on me duguma
La jama fanga ka bon sanfɛ dɛ an tɛ se k'a bɛɛ sɔrɔ tan a fanga ka bon ka taa an y'o de fɔ a ye anw bɛ ɲɛfɛ o de y'a to a bɛ ka ɲɛfɛ image sɔrɔ nka jama bɛ ka taa de fo hu voilà maa bahu de bɔra a y'o de fɔ Segu sages ka bɔli tɛ bɔli denni ye dɛ Dagala an y'a ye maa ba de tun bɛ yen basi ne yɛrɛ y'a basi compter basi tan ni damadɔ basi belebele tan ni damadɔ k'a bɛɛ lajɛlen fa buna hadamaden na wa denmisɛnninw tɛ dɛ ka taa ekɔlidenninw cɛ ka t-shirt belebele don o la ka t'u sigi olu tɛ dɛ faso baaralaw de don ka Kante fo ka Comatex bɛɛ lajɛlen fo tɔgɔ la Comatex cɛbaw bɛ kɛnɛ in kɔnɔna la minnu ye kɛlɛ kɛ kunun ko faso caman bɛ yan an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka Segu sages cɛganbali ɲumanbolo fo ka jeunes compétents fo ka baara min n'a ka jamaw bɛɛ fo u bɛɛ ni ce maa n'i ye fɛn o fɛn kɛ i y'a k'i yɛrɛ de i y'a kɛ fasoko la i y'a k'i yɛrɛ de a to k'a kɛ Gawusu Sidiki Mɛnta ye a to k'a kɛ Sila ye a to k'a kɛ aw ka ɲɛmaaw ye a bɛ k'a k'aw yɛrɛ de ye sabula olu bɛ taa o Mali de bɛ to yen walahi don dɔ cɛba minnu filɛ aw ɲɛfɛ a tɛ ninnu si aw ɲɛ la i n'a fɔ Sadio taar'i da cogo min na Asimi yɛrɛ bɛ t'i da don dɔ la nka n'u y'a dilan k'a ɲɛ aw faral'u kan k'a dilan k'a ɲɛ walahi jamana in tɛ bin walahi a tɛ bin nka n'i y'a b'i kunna k'i bɛ k'a kɛ mɔgɔ de ye i bɛ fu la parce que n'o tigi taar'i da e ta banna maa minnu hakili la k'u bɛ k'a kɛ Sadio taar'i da e bɛna mun kɛ ne bɛ k'a kɛ Sadio ta banna mais n'i bɛ ka kɛ Mali ye dun i bɛ continuer de nka n'i bɛ ka kɛ Sadio ta banna wa mɔgɔ wɛrɛ ta bɛ ban koyi mɔgɔ wɛrɛ ta fana bɛ ban mɔgɔ wɛrɛ ta fana bɛ ban f'i ka sɔn o ma de diɲɛ o de n'i sɔnna nali ma i bɛ taa nka n'i tacogo ɲana o fana ka ɲi dɛ Sadio tacogo ɲana sabula a sara faso ko la mais a bɛ se k'a fɔ ninnu de ye sedusuw ye walahi maa tɛ maa ni Ala cɛla dɔn dɛ nka an bɛ min mɛn kulɛriw la an bɛ min mɛn lahalaw la mais a bɛ se k'a fɔ ninnu de ye sedusuw ye walahi o n'a fɔra ye ko k'i faso fɛ politique maa tɛ maa ba i faso la ko n ye politique maa ye ko n bɛ ba i faso la ayi nin kɛnɛ in kɔnɔ yan politique maa baden bɛ yan mais min dɔn tɛ min dɔn a baden bɛ yan nka u jɛra parti politique kɔ u jɛra u ka parti kɔ ko faso in de u kan ka fo mɔgɔ dɔw bɛ yen u jɛra kan u ka fɛn bɛɛ to yen ko an ka faso in de ka parti to yen ko jamana in u jɛra an b'u fo walahi n'i ye min kɛ i b'a k'i yɛrɛ de i t'a kɛ mɔgɔ ye koyi ne faso binna ni an t'o fɔ o tɛ fɔ nka ni faso tɛ yen dun politique kuma bɛ fɔ o de la k'a ɲini bɛɛ fɛ an kana décourager ni bɛɛ kɛ kun ye k'an la décourager de maa minnu ka d'an ye k'olu bɔ an ɲɛkɔrɔ anw ta tɛ Mali ko ye mɔgɔ ko ye an ta ye Mali ko de ye walahi nka bi ta ye taama de ye n'a bɛ f'o ma ko marche funèbre ka foli di bɛɛ ma ka Segu musow fo muso cɛsirilenw muso jijalenw cɛkɔrɔbaw bɛ nin kɛnɛ kan t'u dɔn nka u jɔlen don walahi jamana kan ka médaille don u kan na walahi u bɛ nin kɛnɛ in kan u jɔlen don depuis kunun an y'u ye u bɛ faso ko in na u ma décourager musow bɛ nin kɛnɛ kan an y'u ye depuis kunun ni Segu sages kelen nɔfɛ u ma yɛlɛma u tɛ wari sɔrɔ u tɛ fini sɔrɔ nka u b'a la o de ye fasodenya ye o de fɔra jamana kɔnɔ o de ye fasodenya ye nka n'a kɛra de a ye wari di yan ka bɔ Bamakɔ jeune k'a fɔ ko maa fara ɲɔgɔn kan kɛ hali maa fila o bɛ liste kɛ ka na d'i ma sotarama 4 i b'o wari sara ni m'o kɛ maa tɛ bɔ koyi fasodenya bɛ min jamana kanu bɛ min mais faso fɛ o bɛ min e tɛ bɔ ni wari ma d'e ma wari dun tɛ faso fɛ e tɛ kɛ maa lankolon ye donc an ka sabali o de y'a to n'i ye Sadio faga i ma mɔgɔ i y'i ka ko de kɛ nka Sadio ɲɔgɔn maa miliyɔn 23 o de bɛ Mali kɔnɔ ni Sadio kelen binna pour que i ka Sadio bin i bɛ maa miliyɔn 23 in bɛɛ de bin sinon i ma Sadio bin dɛ i bɛ maa miliyɔn 23 i b'a bɛɛ de bin o la i bɛ se ka Sadio bin nka n'i ma se k'o kɛ i ma Sadio bin Sadio kɔni taara nka anw bɛ yen walahi o la ka foli di bɛɛ ma ka patriotiw fo ka faso kannaw fo kɛyɛrɛye baarakɛlaw k'u fo maa minnu ka baara bila kana na k'u fo n'a bɛ fo i yɛrɛ ci la ko n'i y'a kɛ ka ɲɛ i bɛ fo n'i ɲana i b'i yɛrɛ n'i tiɲɛna i b'i yɛrɛ i bɛ fɛn o fɛn kɛ i b'a k'i yɛrɛ de voilà ani faso bila maa si kama a to minw diya u k'a fɔ
Donc, à partager. À liker, kosabe kachaya. Maximum de partage. Voilà. À partager, à liker. Voilà. Muso sera malin yinambalu. Ambao chama me olu bene bawo boni kanenga wallahi. Na obuka tama usena. Dora te fasoko. Ne gusigile me muso bado kala fe klika ina. Na utado ka fo kune kuna fondile. Obi barale obi ka fo. Ko kiba e kolu ka sigidala. Ko do ba fo ko ka obi na ojinya la beni kata muna ba kata muna. Kolu ko kutu jatio. Kante warnjina ofe. Anta fa ka fe nama. Anwa faso ni amena. E folide. Anwa faso ni. Donc quand il peut faire maximum de partage. Aya partager ka like kosabe ka chaya. Aya partager kosabe ka like kosabe ka chaya. Voilà, maximum de partage. Maximum de partage. Maximum de partage. Maximum de partage. À liker. À partager kosabe. Voilà. Voilà. Né Antoine pied-à-terre la pied-à-terre gouvernement be ma fille. Et c'est le gouvernement dans la maximum de partage. On sera gouverneur Jabalala. Voilà. Maximum de partage. Merci. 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 Et ainsi le gouvernement la Watina. Ayon de fort. C'est pour ça que je vais minke au bas que façon indi. Ka chifuna ka chama fonu kaneka kulu chama ne farane min nyokonka. C'est pour ça que je drontere kulu chama. Je kulu chama. Association chama, mouvement chama. Voilà. Bela jale farane min nyokonka. Ni Watina. Ni andonto e gouvernement kono. Maximum de partage. Voilà. Bah, on a ma photo qu'elle on a ma photo qu'elle on a ma qu'elle on a ma photo qu'elle tante moule bah anche jabate voilà ni ambalma donso ye lu jeremian watina katase anga gouverneur bama le bien ama fo ko sobe ka uliga jona ka chesila voilà be na men watina ama ikan na jinga bala jingajo voilà maximum maximum de partage. Voilà. Qu'est-ce que ça? Oui, entier. On va foutre quand même. On va foutre quand même. 2020 26 01. What do you 20 26 01? Yanda 20 26 01. Maximum de partage. Voilà. Donc, Diabaté, Bekene Konna Lama, faut qu'on sache. Merci bien, Diabaté. Voilà. Voilà. Et bon, gouverneur Watina Baka Dubuno. Gouverneur Minti Taurossi, Tebola Taurossi, Baka Dubuno.
Mbafo Kosobe, inaona Seguiba Soria. Fouliba et Kosobe. Oui, nous me mettons à Kadoudon total, il est là tout le temps. Vraiment, merci beaucoup, monsieur le gouverneur. Merci pour votre patriotisme et merci pour votre courage. Pour tout ce que vous faites pour Sekou. Merci. Voilà. Le hommage bayi avec elle Sadio Camara de Watina. Un de faille Kerry Black a commentaire que Kachaya Kosobe. Ni marche funèbre Dorothée. C'est pour honorer le général corps d'armée Sadio Camara. Ayaka Foka Tarame, il est là, on le voit. Voilà. Donc au 70e de Flani, c'est pour cela n'est pas cartouillé. Il va se mener que nous sommes 23 millions de général corps d'armée Sadio Camara. Un de faille a partagé que Kachaya Kosobe. A like Kachaya Kosobe. A partagé que like Kosobe Kachaya. Amorobo la Kosobe. Voilà. Donc faut être pancartika, nous sommes 23 millions du général corps d'armée Sadio Camara. Voilà. Sara Ngamatunu. Sara Ngamaba. Sabla. Abe on y encore tous les jours. Wa on y mbala. Voilà. Allô. Maximum. Allô. Allô. Voilà. Maranyama inula. Ibarake nyo bela jele nula. Chafini taba munumba nchela benula. Tozo so che kungo chao anula. Saju benula. Che fara musuka dimsen fara magakoroka. Monsieur le gouverneur, dusu dimi hakli bajira. Hakli manatoro ni bajira. Bi an farala nyonga kana Saju kana duskasi toro mimbe kana da keneka yani anga tayroja kuma bina sigi nyama kalawma ulube kuma datige Malamin Jabate ame kuma di alima Malamin Jabate أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم أما فسيغو مانغا بركة أما فسيغو ساجو مكا بركة نا أوكما نينجي ودوك مي بالا أونا جمانا با أو بولو چوكو منا جمانا كنتي با كلاما جمانا با أو بولو چوكو منا جمانا ماسيبا با كلاما jamana ba aw bolo cogo min na Allah subhanahu wa ta'ala o ba kalama an filɛ sanga kasi min na bi n'o ye général d'armée Sadio Camara ka saya dusuma kasi ye kana yira baba gouverneur k'a yira jamana kuntigi la Segu Sadio bɛ cogo min na Segu maabɔ bɛ cogo min na Mali maabɔ bɛ cogo min na ka anw mina kana an ka dusuka masi kana o jira an ka baba gouverneur la ka ala deli an ka baba gouverneur ka ala deli an ka général mun bena n'o Sadio Camara ka ala deli an ka jamana kuntigi n'o son excellent général d'armée Assimi Goïta ye a n'a nɔfɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen mɔgɔ ko k'a bɛ jamana in ka ɲɛtaa fɛ n'a bena kɛlɛ in na an bɛ dugawu k'a bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnma Sadio Camara monsieur le gouverneur général Souleymane Traoré Segu Sadio filɛ nin Segu maasɛbɛw filɛ Segu maaɲɛnamaw filɛ nin Segu hɔrɔnduw farala ɲɔgɔn kan Segu maabaduw farala ɲɔgɔn kan kana ala ye baara min kɛ an b'a fɔ ala de nɔ don maa si tɛ se ka maa si fa Sadio ka waati de sera sababu de nana ko kɛcogo bɛ ko ɲɛ ko kɛcogo bɛ ko tiɲɛ a ma diga an na n'an ko a digara na an ye nkalon tigɛ an dusu de kasira sabu kullu nafsi za'iqatul mauti ni o ni a bɛɛ bɛ saya nɛnɛ Sadio ye seeru suya de maa ba bɛɛ ye seeru suya ɲini a taara cogo min na ne ye seeru suya de ye mon général an nana kana dugawu kɛ en tant que le communicateur traditionnel Mohamed Lamine Jabate Segu nana kana dugawu kɛ ka fara Sadio kɔ ye kuma jɛ kuma kɛ n wele ko n ka n'u ka kɛnɛ kɔnɔ k'a ka d'u ye
kana njoya ka kuma nyamakala tokola ka foli kɛ ka dugawu dungɛ Sadio Kamara ala ka hinɛ ala ka yafa kama ala ka dɛrɔ nɛma ala ka saya kama lafiya ye a taara ka denbaya min to a kɔ ala ka barika di an ka jamana kuntigi ani jamana marabaw ala ka limana di anu ma mon général ani bɔ kuma kɔnɔ n'an ma dugawu kɛ e yɛrɛ ye Traoré ala ka ɲɛmɛ yɛrɛ la ala kana jamana in don java la minnu ko k'u tiɲɛ jamana in kɔ juguya la ala k'u ta tiɲɛ minnu bɛ jamana in ka hɛrɛ fɛ ala ka hɛrɛ kanu ɲɛna mon général an bɛ dugawu k'i ye dusu kaminen don n yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi sisan n yɛrɛ b'o dɔn an bɛ dugawu kɛ Sadio ala ka hinɛ ala ka limanaw di. Merci beaucoup Idjabati. Monsieur le gouverneur, le tɛmɛnen kɔ musolakaw bi yan olu fana ka dusukasi ka jugu ni cɛw ta ye an bɛ kuma di Safiyatu Gindo ma ale ka dusukasi lase. Segu ni yankuma an tilenna hɛrɛ la ala ka wula hɛrɛ d'a ma ala k'an bɛn sababa ma an bɛ ala fo ka waleɲuman dɔn ka barikada ale min ye bi don in na jira an na Segu mara ɲɛma ala ni sajiw u ye n wele ko n kana kuma ta Segu mara muso bɛɛ tɔgɔ la k'an ka dusuma kasa jira le 25 min y'a Mali sɔrɔ janfa min y'an sɔrɔ k'a yira janfantiw la ko hali bi anw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an dusukasi la mais an tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo dɔ de farala an fanga kan Sadio bɔra le 17 ka min fɔ Kɔnɔbugu ko hali n'u ni de bi to a la olu bi Mali jɔ awa a k'a dɔn ko Segu muso hali n'an bɛɛ bi sa an bi sa de Mali bi jɔ an bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔ i k'a se ɲɛmɔgɔw ma ko Segu muso an ye dɔ fara cɛsiri kan cɛsirijala ye fila ye an y'a kɛ 3 ye an bi sajiw fo k'u waleɲuman dɔn olu min t'i ɲina u ti sɛgɛ u k'a dɔn musobaw de b'u kɔ fana n'ala sɔnna an fana an b'an cɛsiri k'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ dugawu kɛ Sadio sara Sadio ma tunu dɛ a tunuya mɛ a ma sa a balolen b'an cɛ la yan nɔ a taara ka hakilina min to an b'a waleya an b'a jukɔrɔma don don fo ka Mali kɛ min ye an t'i ɲina Sadio kɔ awa 23 millions de Sadio bɛ Mali de kɔnɔ yan AES kɔnɔ a bɛ yen donc an cɛsirilen don an t'a bila an y'a minɛ an t'a bila u k'a dɔn an ka fara an t'a bila fiyewu minnu nana u malo la u ye janfan de kɛ maa bɛ to janfan de kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ Sadio ye ala ka saya k'a ma lafiya ye ala ka bada nɔgɔya ala ka juguw malo hali bi ala k'u dɛsɛ k'u kɛɲɛ ko yiru la fo k'u ɲina Mali kɔ an bɛ dugawu ka Segu muso bɛɛ tɔgɔ la vraiment monsieur le gouverneur an b'i kɔ bi an b'i kɔ sini i ka da la n'i y'an wele su an b'i kɔ fɛn bɛɛ bɛ na ni basigi jamana in kɔnɔ an b'a sira tigɛ n'ala sɔnna i tɛna fɔ an kɔ o la ala sago aw bɛɛ bonya b'a la Hakote bɛ kuma na Mamadu Lamini n bolo bila fɛn kɔ merci. I ni ce kuma ɲɛna kuma jara kuma faamuna monsieur le gouverneur dusukun u ma sɔn nka an y'a di ala ma an bɛ ni musow kumana yɔrɔ min na a cɛ ka ɲɛ an ka denmisɛnw kuma ka da o kan marakala ba ale bi yan ka kuma denmisɛnw tɔgɔ la. Monsieur le gouverneur de Sékou, Monsieur le maire de Sékou, Madame, Monsieur, la population de Sékou et environnant, permettez-moi de m'adresser mes salutations les plus distinguées. Madame, Monsieur, nous condamnons avec la dernière rigueur les événements lâches et barbares survenus dans notre pays le samedi 25 avril 2026. Nous, la jeunesse de Sékou, que les auteurs de cet acte et leurs complices soient traduits devant la justice. Nous opposons farouchement à toute action de déstabilisation de notre pays. Nous rendons un hommage particulier à Feu Général Sadio Kamara pour le service rendu à la nation. Nous sommes souverains. Nous sommes un peuple souverain. Nous sommes un peuple uni dans la diversité. Nous sommes un peuple résilient dans l'adversité. Nous sommes un peuple engagé dans la défense de la patrie.
Nous sommes un peuple déterminé dans le soutien de nos autorités. Et enfin, nous sommes 25 millions de Sadio Camara. Mon général, dort en paix. Merci beaucoup, merci beaucoup. Nengu ya demisonye. Olu bole ko ambe Sadio ka kuma la sila wele. Ne ba wele ngo honorable Mamadou Sila pour son intervention. Ségou, le 5 mai 2026. Marche funèbre suite au décès du général Sadio Camara. Déclaration de Ségou. La population de Ségou, toujours debout sur les remparts, rend un vibrant hommage au valeureux officier Sadio Camara, tombé les armes à la main le 25 avril 2026 dans un combat acharné contre le groupe terroriste Akati. Le général Sadio Camara a honoré son serment d'officier avec honneur et dignité jusqu'à son dernier souffle. Il s'est entièrement dédié, sans calcul, au combat pour l'honneur, la dignité et la souveraineté du Mali. Patriote reconnu, il avait un sens élevé du devoir et de la responsabilité. Il a toujours servi le Mali avec un engagement sans faille, d'abord au nord où le terrorisme sévissait. Il s'est illustré dans les opérations Badenko et Djigitougou, livrant un combat acharné aux groupes armés terroristes avec des moyens dérisoires de notre armée de l'époque. Devenu ministre de la Défense, il s'est attelé au renforcement de l'armée. Recrutement massif pour renforcer les effectifs. Construction de multiples camps militaires pour un bon maillage sécuritaire du pays. Modernisation par la dotation en moyens de combat de dernière génération. Construction de cliniques modernes pour la prise en charge des blessés de guerre. Aujourd'hui, notre pays peut se flatter d'avoir l'une des meilleures armées du continent. La patrie reconnaissante gardera de lui le souvenir d'un officier patriote et efficace qui a largement contribué au renouveau de l'armée malienne. Le général Sadio Camara est mort avec fierté après avoir accompli son œuvre. Il est mort, certes, mais son combat demeure celui de la lutte pour un Mali libre, digne et souverain, débarrassé du terrorisme. Abandonner le combat pour lequel il est mort serait le trahir. Les sages de Ségou lancent un vibrant appel au peuple malien à poursuivre et intensifier le combat jusqu'à la victoire finale. C'est le seul moyen d'honorer la mémoire du général Sadio Camara. Monsieur le gouverneur, Ségou reste toujours mobilisé pour accompagner la transition jusqu'au bout. À la famille biologique de Sadio Camara, à ses frères d'armes, au président Assimi Goïta, à vous, monsieur le gouverneur, et à la nation malienne entière, tous éprouvés par cette perte immense, la population de Ségou présente ses condoléances les plus attristées. Il est mort pour la patrie. Qu'Allah l'accueille dans son paradis éternel, ainsi que toutes les victimes civiles et militaires tombées dans cette guerre. Prompt rétablissement à tous les blessés. Amina ya Rabbi. Merci beaucoup. Merci, M. Sila, Anyana, Babou Nyana. Niyaye ka jemuka ka papier ka di ba gouvernement. Papier mini inshallah atna daya kanga tayor mabitay.
Monsieur le gouverneur, allez tilalen kɔ ne b'a wele Bakarijan Gawusu Siriki Mɛnta an yamaruya an ka kuma di ale ma ale k'a ka jɛmukan kɛ. أعوذ بالله السميع العليم من شر إبليس اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله أفضل صلوات الله وسلام عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Monsieur le gouverneur, bi kuma ka dogo ana kuma negete ana bi an nana dugaw don de la an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen an ka jɛ ka suratul fatiha kalan ɲɔgɔn fɛ siɲɛ kelen. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. an b'a ɲini mɔgɔ o mɔgɔ bina Mali kɛlɛ in na Ala ka hinɛ se a bɛɛ lajɛlen ma. Ala ka hinɛ se an ka seyidu ma ni o ye général d'armée Sadio Kamara ka da ka bilala o place de la. Ala ka hinɛ se a ni ma. An jigi kan ye Sadio la. Anw minnu bɛ kɔfɛ yan anw de kan ka hamisa ka jɔrɔ alikiyama jɔ don an kana malo Sadio ye. O de kan ka anw sɔrɔ sisan. Sadio ye layidu min ta a bolo la a y'a dafa. Sadio ninnu kun bɛ se ka diɲɛ sɔrɔ. N'o kun sɔnna tubabuw tama ka tubabuw ka bɛnkan bɛɛ sɔn hali n'u k'u bɛ fanga kɛ san 100 tubabuw kun bɛ sɔn mais u ko maliden minnu bɛ kɔfɛ olu kɔfɛ dɛ olu bɛ baara kɛ malidenw de ye. Sadio bɛnna anw de kama Sadio ma bin. Monsieur le gouverneur, grand terroriste ba Élysée kɔnɔ ni o ye Emmanuel Macron ye. Ale de ye diɲɛ terroriste ba yɛrɛ dugukolo kan. Terroriste o terroriste fɔ diɲɛ kɔnɔ Macron de ye terroriste ye Élysée kɔnɔ. Wa terroriste marayɔrɔ de ye Élysée ye bi wa terroriste de bɛ Élysée ɲɛmɔgɔya la n'o ye Macron ye. C'est un véritable terroriste. An ka jamana ye o da kɛnɛ kan o ko Faransi a ye na aw de bɛ ka terroriste dɛmɛ an ka jamana kɔnɔ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Conseil de sécurité des Nations Unies na Faransi banna ka taa. O kɔrɔ de ye Faransi yɛrɛ ka Élysée de u ka palais ye terroriste dilayɔrɔ de ye o kuma terroriste ɲɛmɔgɔ de bɛ Élysée kɔnɔ n'o ye Macron ye. Anw ti baga minnu bɛ ale de don komi tiɲɛ ti diɲɛ kɔnɔ. Mais an bɛ fɛ ka min fɔ Macron ye ale taara ni Sadio farikolo de ye. Macron de taara ni Sadio farikolo ye mais n'u kun y'a dɔn u kun t'a kɛ. Wallahi n'u kun y'a dɔn u kun tɛ taa ni Sadio farikolo ye u kun bɛ anw lanɛgɛ de. Hakilila ni Sadio bɛnna kama Maliyɛn maa 23,000,000 hakilila in b'a bɛɛ lajɛlen la. Kidali sifin denmisɛnnin san 5 ye o jira ye. Kidali bɛnnen nin waati in na u nana ka na sifin denmisɛnnin jɔ ko Mali wa azawadi ko Mali. O b'a jira Macron na ko Maliyɛn bɛɛ ye Sadio ɲɔgɔnna ye ala simin de billahi. O y'o de jira Maliyɛnw na nin ye taamasiyɛn de ala ye min jira Faransi la ka tila k'a jira ninnu na. Ko a ye Sadio bɔnɛ a nin na an ma Sadio hakilila min b'a la hakilila min bɛ a la a bɛ ka baara kɛ ni kuntilenna min ye aw tɛ se k'o effacer bilen o bɛ hali Maliyɛn den jugu min kun murutira Mali kɔnɔ n'a sɔnnen tɛ billahi o bɛɛ lajɛlen farala mɔgɔw kan bi ka d'a kan hakilila min bɛ yen an bɛ hakilila in de nɔfɛ ɲinɛ Sadio yɛrɛ farikolo ko tɛ o u nana ni fɛn dɔ de ye Maliyɛnw mago bɛ min na
Les 5 généraux nana fɛn de Maliens mi ka fɛn min ɲini kami kunungo u y'a sɔrɔ bi de. Donc ni ye Sadio bɔnna nin na wallahi Sadio ka hakilila bi labaara kɔrɔ ma foyi kɛ. N'a sɔrɔ ko an ka courage kun ye 100 ye wallahi bi an y'a kɛ 100 de. Jamana in kɔni an bɛ min fɔ u ye hali n'u ye Mali bɛɛ faga k'a tɔ to cɛkurun kelen u tɛ sɔn ka Mali di olu ma bilen o banna. Wa kɛlɛ sera a banyɔrɔ la. Ka d'a kan Siminde ye o taamasiyɛn jira ko Sadio benna mais ale ye Sadio ɲɔgɔnna dɔ ye Kidali kulu marifatigiw cɛ la k'a jira ko ale bɛ Maliko la Sadio ko Maliko Siminde ko Maliko mun bɛ bilen. Donc o de an dusu suma k'a jira k'a fɔ n'i y'a ta Mali kɔrɔ n'a tile bi ko dɔ jamana ye nin jamana in de ye diɲɛ constitution fɔlɔ dugukolo ka kulukan fuga de don a bɔra anw ka jamana in de kɔnɔ yan. Ka tila ka cɛfarinya sigi anw ka jamana in kɔnɔ yan o cɛfarijiw tɛ se ka baza n'i ye dɔ tigɛ dɔ bɛ mɔnɔ bɔ. An bɛ min f'u ye terroriste ba in ye Élysée kɔnɔ ko a ma foyi kɛ wa baara tiɲɛna a bolo. Baara tiɲɛna a bolo wa a bɛ dɛsɛ ka taa sa de Faransi bɛ dɛsɛ ka taa fo don min ka di Ala ye an y'a kale Ala la Faransi fana bɛ tila. A kɛra ɲɛna a ma kɛ ɲɛna don nataw o se bɛ Ala o bɛ kɛ. Ka d'a kan a ye joli dɔ bɔ joli minnu ye joli sanuba ye u k'u faso an ma baga mɔgɔ si ma aw ma bɛn mɔgɔ si kan an ko Mali dɔrɔn ko an ti kɛ an yɛrɛ ye wa anw bɛ kɛ an yɛrɛ ye sa o wajibiyara donc monsieur le gouverneur bi man di an dusukun na nka anw jigi ka ɲi Sadio Kamara la bilahi Sadio i taara ka fɛn min to an bolo yan an bɛ layidu ta ye Ala ɲɛkɔrɔ an bɛ fɛrɛ ka bɛn an t'a bila. An bɛ Ala ɲɛkɔrɔ yan o de don an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ na. Merci beaucoup, monsieur le gouverneur. Monsieur le gouverneur, merci beaucoup. Merci. Monsieur le gouverneur Biedombaye, san kalo duruna kile duru do an bɛ Segu kɔnɔ Segu bi sɛbɛn ni lettre 5 ye an bɛ cɛ kuma min ko kasi la Sadio bi sɛbɛn ni lettre 5 ye. Le hasard n'existe pas dans l'ordonnancement des choses. I ka jama filɛ minnu dusukun tɔɔrɔlen don an bɛ kuma segin ma dusukun salo min b'i fɛ jigisigi kuma min b'i fɛ an bɛ kuma segin ma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وسلم جماعة مباو بيفو sani nka dakuruɲɛ fila fɔ n b'a ɲini aw fɛ an ka un moment de silence à la mémoire de l'illustre disparu et de toutes les victimes de ces attentats terroristes. Wanga sanga fitini ke ka munyu kelaw ka ndaje ka tasibla ke ka nyasi aya bambato bela jelema. Je vous remercie. Mais akwa yamaria yini me dakurunya flafoto kana folo kasroka atofo bamanangana. Les sages de Ségou, mes compatriotes de la région de Ségou, nous sommes tout simplement très émus. Je salue votre démarche qui honore la mémoire de notre illustre disparu et de toutes les victimes de ces attentats barbares survenus le 25. Face à cette épreuve douloureuse, nous devons rester unis et responsables et déterminés. Nous prions Allah le Tout-Puissant, le Clément et le Miséricordieux, d'accueillir le général d'armée Sadio Kamara
et toutes les autres victimes civiles et militaires tombées sur le front de l'honneur. Mesdames et messieurs, les sages et les populations de Ségou, soyez assurés que je transmettrai fidèlement le message à nos plus hautes autorités, en particulier le général d'armée Assimi Goïta. Ah, d'accord. Jama Mbaufo, Kasikin Kaufo, Auniche, les sages de Ségou, Auniche, Akabarani Anyana, Nautmaninke, ou de Pmebali Auna, présente aussi les bénis Akwaninke Walini. An b'aw fo ka segin k'aw fo kumakan min fɔra kɛnɛ in kan yan papiye min dira ni ala sɔnna an b'a lase a seyɔrɔ la n bɛ min ɲini aw fɛ bɛɛ k'i jɔ bɛɛ k'i cɛsiri n b'a dɔn Segu yan aw cɛsirilen kɔrɔ don mais a ye dɔ fara a kan a ye dɔ fara a kan janfa min bɛ jamana kunna janfa in ka du janfa in ka girin an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma n'o kɛra an bɛ se ka jamana bɔ janfa jugu nin kɔnɔ kumakan min bɛ ne bolo ka fara aw ta kan a ye dugawu min kɛ n bɛ o amina fɔ ka tila ka dugawu kɛ n fana président tɔgɔ la an ka président tɔgɔ la n'o ye général d'armée Assimi Goïta k'a ɲini général d'armée Sadio Kamara ala ka hinɛ la ala ka saya k'a ma lafiya ye fɛn fɛn binna nin jihadi na ala ka lahara diya u bɛɛ la u taara k'an to kɛlɛ min kɔnɔ ala ka kɛlɛ ni ala ka sebaya di an ma ala ka sebaya di an ma n k'a fɔ aw yeli bi a ye courage di anw yɛrɛ ma kosɛbɛ an fana président ka yamaruya kɔnɔ an b'a ka su ni tile an ka nin duguba in n'a y'a kɔrɔsi su fɛ an ka cɛdenw bɛ fan bɛɛ de fɛ u bɛ ka yɔrɔ bɛɛ boli o ma dabɔ dɔwɛrɛ kama k'aw lakana donc aw k'an dɛmɛ hali bi ni dugawu ye Segu ye kodɔn dugu de ye musoya tɛ a la cɛya ko t'a la denmisɛn ko tɛ mɔgɔkɔrɔba ko tɛ bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka dugawu kɛ pour que jamana ni a ka se ka kisi a juguw tɔɔrɔ ma ala sago aw sago merci beaucoup merci d'être venu aw ɲuman nana cogo min na aw ɲuman sera kɛnɛ kan cogo min na an fana b'a ɲini ala fɛ ala k'aw bɛ ɲuman segin ka taa ka denbaya kɔnɔ an bɛ an b'a ka bila la su ni tile an se mana kɛ fɛn fɛn an b'o kɛ salamu alaikum Merci beaucoup. Abeni Baraji, ala ka dugawu kɛlenw bɛɛ minɛ. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Poignée de main. Menta, Abouasrik Menta. Menta, s'il vous plaît. Menta. Menta, 7. Menta. Abouasrik Menta. Hein? Ça va pas? Ok, d'accord. Merci beaucoup. Merci à la Kaduna Benmaï. Voilà, donc la folie du Bema,
nin bɛ dansigi kɛ an ka bi taama la min ni a kɛra ka an kunda gouverneur ka yɔrɔ kan ka bɔ min ye Segu place de la liberté ka na fo gouvernorat kɔnɔna la taama in a kɛra o cadrage de kɔnɔna la o la aw kɔni y'a ye maaw bɔra kosɛbɛ denmisɛnw bɔra musow bɔra cɛw bɔra dɔwɛrɛ tɛ u bɛɛ n'an bɛ ko faso in de u bɛɛ n'an bɛ ko maliko in de donc o la ka foli di maakɔrɔ caman ma ka foli di maaba caman ma an balakaw caman bɛ kɛnɛ kɔnɔna la an bɛ kuma d'u ma u ka ɲɛfɔli kɛ ka foli kɛ ka dugawu don kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma an y'o de fɔ bi tɛ kuma dɔ ye nka ni ala sɔnna min kɛra Mali la a bɛ sara a tɛ to ni ala ka jɛ ne fa i n'u la an ka foli b'i ye kosɛbɛ wulada in na taama min ni a kelen filɛ nin yala hakilina jumɛn b'i bolo sabula maa caman ko dimi donna Mali la yala an bɛ se ka nin dimi sara cogo di e yɛrɛ fɛ. ay dimi dɔ Mali la ko dimi dɔ jugu de la parce que dimi min taara olu ka bi o ma da Mali kan mais sayo ta kelen in ay mɛlɛ bɛ dusu kasi parce que n'i y'anw bolo ka na bi nin ye maa miliyɔn caman de bɔlen bi ka na gouvernement la ka na tasuma kɛ Sadio Kamara ye kosɛbɛ an b'a fɔ Sadio Kamara ala ka lahara fisaya ye ala ka saya ka ma lafiya ye nka k'ale ko mɔgɔ b'a kɔ hali bi maliyɛndenw b'a kɔ ka taa Chine fo maakɔrɔbaw an bɛɛ b'a kɔ hali bi wa an b'a fɔ ko transition minnu bɛ yen bi n'o y'a simina ka cɛdenw ye an b'u dɛmɛ f'an se yen an taara don min na dɛ ala sɔnna wa ta bolo la maa caman ko kelen bɔr'u la ko yala ko 5 kolonɛli k'a fɔra ko 5 ko kɔrɔ de bɛ 5 la ko mais ko ni kelen bɔra la qu'est-ce que ko laɲini bɛna sabati yan foyi ma kɛ fɔlɔ foyi ma kɛ nin y'a dɛmɛ ne ye tuguni foyi ma kɛ tugun ko général ma 5 kelen bɔra la ay fo ma bɔ a la ay ko mɔgɔw ka kalilo ko 5 ka ɲi ko 5 ko fɛn bɛɛ 5 ye ko 5 kɔrɔ ka ɲi ko nka ko n'a kɛra 4 ye jatedenw na kɛ ko muso bɛɛ 4 ye muso t'an balakaw ya olu bɛɛ tɛ 4 ya 4 cɛnnen don wa 4 ma cɛw 4 ma cɛ fiyewu 4 ka ɲi n'ala ka jama 4 min bɛ yen dɛ o de ye musolakaw ye an bɛ fan da n'ala ka jama fan ju ayiwa n'ala ka jama merci bien donc an bɛ an ka cɛkɔrɔba fo maaw caman bɛ kɛnɛ kɔnɔna la